An sɔgɔma. An sɔgɔma. An sɔgɔma. Tɔɔrɔ t'u la. Baasi t'u la. A kɛra cogo di? I bolo b'i da kɔrɔ i bɛ ka kasi, mun de bɛ yen? Fosi tɛ yen. Ne tɛ ka se ka ɲinɛ Hawa kɔ Mamadi. Sofiya, ɲɛnamaya ko ye nin ye dɛ. N'i ma ban nali la, i tɛna ban taali la dɛ. O ye tiɲɛ. Hawa ta cogo ye. An si kun ma sigi ni nin ko in ye tan tɔ. I y'a faamu, an si kun ma sigi n'a ye k'a laban bɛna kɛ tan. N'i y'a ye a laban kɔni kɛra tan, Ala de y'a latigɛ. Ala minɛ donni o man girin dɛ. Maa si tɛ se k'Ala jalaki. N'a ye min kɛ don min na, o de ka ɲi. Ne b'i deli i ka limaniya. I ka kuma faamu. Mɔgɔ, i mana kɛ cogo o cogo, fɛn kalifalen don an na. An ta tɛ fɛn min ye. Ala de ta ye min ye. N'a mago jɔra a ka nin na don min na, solution t'a la dɛ. Solution foyi t'a la. Mun y'o fura ye? Limaniya ani sabali ani ka duwawu caman k'a ye. A mago b'o de la, a filɛ yɔrɔ min na i ko sisan. An bɛ duwawu de kɛ dɔrɔn Ala ka yen fisaya a ma ni yan ye. I y'a faamu? Nin bɔ i ni kan, kana kasi. Wagati dɔw bɛ se ka kɛ i hakili bɛ jigin a la. I hakili jigin o jigin a la, yanni i k'i sigi ka kɛ miiri ka kɛ kasi ye, olu ye diyagoya ye dɛ, mais i bɛ duwawu k'a ye wa. I y'a faamu? Kana kasi, duwawu k'a ye dɔrɔn. Ala ka saya k'a ma lafiya ye, Ala ka yen fisaya ma ni yan ye. I y'a faamu? Ala ka duwawu minɛ Mamadi. Bien. An ka kuma mɛn. Bien. Bozo yɛrɛ dun? Depuis Hawa ko ko in kɛra fo bi, bozo kelen de b'a ko mɔgɔ min n'Ala cɛ ɲɔgɔn. A tɛ ka se ka fosi de k'a yɛrɛ. Bozo b'a da, a bɛ to kuma misɛnnin dɔrɔn de la. O ye diyagoya ye. K'a fɔ o ye diyagoya ye. I ni mɔgɔw kɛlɛla ɲɔgɔn na fo ka taa kɛ i muso yɛrɛ don. Ala ka wele selen a ma. O ye diyagoya ye dɛ. Parce que a kɛ o kɛ k'a da, a n'a ye ko minnu kɛ ka tɛmɛ, a hakili bɛ jigin olu de la. Wagati saya ne bolo b'an ka so sumaya minɛ. A bɛ kɛ cogo di? Maa tɛ se k'Ala jalaki. Ala latigɛ tɛ. Maa tɛ se k'Ala jalaki. N'ale ye min kɛ don min na, o de ka ɲi. I y'a faamu? Kasi dabila. N'i hakili jiginna a la dɔrɔn, i ka duwawu k'a ye. O t'a la, ni bozo nana, i b'a fɔ a ɲɛna ko ne kun bɔra yan nɔ. Mais fo n bɛ tila ka segin ka na. Donc, bɛ sira ɲini fɔlɔ. Ala ka se ni kɛ. Ala ka limaniya di. Amina. Ala ka limaniya di. Amina. Ala ka limaniya di. Amina. I ni baraji. Wa. Ne taara. K'a fɔ. U b'a mɛn. I bɛ se ka kɛ Hawa ta cogo bɛɛ ye. Allez, nous. An tile. Ah, ah, tila. Oh, mun de ka di ne kɔrɔ ma sigi ka di. Fosi tɛ n na. Kɛ fana. Ah, ne b'a lɔn k'a fɔ fɛn t'i la, mais denmuso la saya. O fɛn kɛ de i la ni bi yan. Ala bɛ kelen ala bɔra bɛ kelen kɛ juguman tɛ yan i bɛra dunan ɲɛbaraba ye i fɛ yen lolo a bil'i tun na k'a fɔ ko lolo k'i na a tɔmaraba sini i ma ɔ ne y'a fɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka wa n bara n'ala ma juguman kɛ. E bɛ e fana bɛna taa an to yan nɔ. Ee denmisɛnnin ka dɔ kɛ yan n ka dɔ kɛ denmisɛnnin fana ne bolo naso de n kan ka éducation dɔ bɔ min na bon n fana ka ɲɛnamaya bɛ kɛ i bolo yan dɔ o den ni olu bɛ tiɲɛ dɔn kɔ. O ye tiɲɛ ye bɛn. Voilà. Kuma ma se dɛ dɔɔni kɛ yan nɔ. Ma fille a sera yan n ka waati ba de kɛ n'i ka ye k'a fɔ ko ne yɛrɛ ka nin bɛɛ kɛ so nin kɔnɔ yan i m'a ye n kɔrɔ ye wuli yan don o don a kelen ko wulu fatɔ a tuma bɛɛ a ye sogo waso la na a ye k'i jama jama ma dɔrɔn. Voilà. N'i ka ye k'a fɔ ko ne ka nin bɛɛ kɛ yan n denmuso walahi jɔ ye sa i kelen wale kaburu kɔnɔ ala y'i wuli kɛ i ma ɲininka i ka kiti bɛɛ la ne ka nin bɛɛ kɛ yan walahi ala y'a dɔn ne k'a bɛɛ kɛ e yɛrɛ kama. Ni nan'i sɔrɔ ni nan'i sɔrɔ sutɔn min kɔnɔ n'a ko ni kiti tun ma tigɛ a ɲɛ kan walahi n tubara k'i to yan walahi u tun b'i fa yan i ye wɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛla de o de kama ne ka n sigi yan n ko fo kiri ye tigɛ ɲuman de kan wa masa in bɔra la kiri tigɛ bi ala bɔra la kiri tigɛ. E bɛ fɛ ka mun de fɔ. I yɛrɛ ka juguya mun min kama ka fili min kama a ye sɛbɛ a salen tɛ nin bi. I bɛɛ kana nin kuma mɔdɛli fɔ sa. N t'a fɔla mun n t'a fɔla mun na i tɔ ye ni so kɔnɔ yan k'i tɔɲɔ mɔgɔ kelen kama denni kuntani a t'a kɔ a t'a ɲɛ k'i minɛ k'i tɔɲɔ o kama. Bɛnkɛ n b'a ɲini fɛ ala kama i ka nin kuma bila. Oh ya. I b'a dɔn ne filɛ yɔrɔ min na so in bonyalen don ne ma bɛɛ n'i jɔyɔrɔ de don. N'a bonyalen ma i tɛ fɛɛrɛ kɛ i ye muru ta i y'a tigɛ i y'a dɔgɔya i y'a bɛɛ bɛrɛ bɛɛ yɛlɛma. Mun min ye k'i tɔɔrɔ mun min ye k'i juguya tɔɔrɔ ye min ye ka so nin kɔnɔ yan mɔgɔ si tɛ denmuso min salen o to o de ka tɔɔrɔ bɛ s'i ma yan. Aw ma fosi kɛ ne la. Ee ja. Bɛnkɛ nin kuma ninnu bila sa i ka dugawu kɛ. Ne ye dugawu kɛla yɛrɛ ee dugawu de et puis dugawu de ko mɔgɔ kisira an ye dugawu kɛla ka ɲɔgɔn bila fu de an ye dugawu de kɛlɛ joona ka ɲɔgɔn bila fu ka ɲɔgɔn nɛgɛ i ye min kɛ ni ala cɛ jɔn y'a dɔn i b'a wa ala tɛrɛ ye ee Alahu akibaru i da bɛ ɲɛfɔ ten kelen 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 o to yen i b'a fɔ ko i ye wuya fɔ dɔrɔn hɛ i fari fa dɔ ye kuma na. Bɛnkɛ ne bɛ fɛ ka fɛnɛ ka faamu hali ni wulu de b'i bolo so kɔnɔ n'a t'i to yen ko don o don k'a b'i kin a jɔyɔrɔ de bɛ yen n'a taara wala i b'a jɔyɔrɔ ala kama nin kuma ninnu dabila sa e bɛ nin fɔ mun na min b'a dɛmɛ sisan o ye dugawu de ye ala kama dugawu kɛ awɔ i ka nin kuma wɛrɛ ninnu dabila bɛnkɛ mɔgɔ tɛ da kunna de dɔn ala de b'a dɔn. Ee cɛ an ye ɲɔgɔn bila fɔlɔ kuma de la yan ko mun bɔra sa i ye dugawu kɛla a ye dugawu kɛla ye ni dugawu ye mɔgɔ kisira ee ala ka bɔ ni dugawu ye mɔgɔ kisira mɔgɔ ye donna jahanama na ni dugawu ye jɔn kisira est-ce que mɔgɔ ye donna jahanama na bɛɛ ɲuman de fɔla a kan i ka kɛwale min kɛ diɲɛ kɔnɔ boro juguya min kɛ yan ani pese koniya min kɛ mɔgɔw la yan i ye ɲininkali o kiti de la ɛ b'i yɛrɛ cɛ i m'a dɔn k'a fɔ ko ci t'i la han mɔgɔ min k'i tɔɲɔ cɛ o bɛra wa ala bɛra kiti tigɛ n'o t'i cɛ i t'i yɛrɛ ɲini. Olu fɔ kuma tɛmɛna sa o fɔ waati tɛ se sa bɛɛ. A ja ee ɲɛji ka ca han ha ɲɛji ka ca dɛ aha ɲɛji ka ca dɛ. Ne ka nin tobi ne kelen dɔrɔn de bɛ yan nɔ i y'a bonya ni ne don ne ma. Muru ta i y'a tigɛ i y'a dɔn i yɛrɛ la han ne bolo n ko mɔgɔ min k'i tɔ in na ala b'o tigi fa i t'i yɛrɛ ɲini han kasi ɲɛji ka ca i ma han kasi dɔrɔn ni ɲɛji ka ca i ma fɛnɛ kɛ i ye wa ɲɔnɔ han i ye sida mɔniforo da la i y'a ɲɛji tɔ n'a ye olu mɔgɔ ye ji la han an mɔgɔ tɛ ji foyi la yan mɔgɔ k'i tɔ i ka ala minɛ ka ko ko fɛn ne ko tɛ n baara tigɛ bila na ne la kiti baara tigɛ n ko tɛ n baara tɛ manamanakan fɔ la a tɛ i ya ko ma di fiyewu han i tɔ ye ba i ka kasi u nɔfɛ han. A ma fosi kɛ n na wale ne yafalen ne don a ma bɛn ala kama nin kuma ninnu dabila e bɛ nin fɔ mun na. Ee ja i bɛ se ka yɔrɔ bali bolo la ka kojugu bɛ ka so la ko ala ye ala ye. Ne k'o bozo. An ka kuma an den kan kɛ. Ka kuma an den kan i n'a fɔ cogo di? Ni den kɛra cɛ ye o, soit n'a kɛra muso ye, e bɛna tɔgɔ da jɔn de la dɛ? Awa yɛrɛ kɔni nin ko ninnu sera ɲininkali la. Ɛ ne den kɛra cɛ ye, n m'a tɔgɔ da n fa la. N'a kɛra muso ye de? N m'a tɔgɔ da mama la kɛ. Ayi, o tɛ se ka kɛ o. N cogo di? I bɛ kelen de ta fila la. Ni den kɛra muso ye, i b'a tɔgɔ da mama la n sɔnn'o ma. Mais ni den kɛra cɛ ye, a tɔgɔ bɛ da ne de fa la. Mais tɔgɔ de ta? Bozo, i bɛ kelen de ta dɛ. Tɔgɔ de ta wa? Ne y'a f'i ɲɛna cogo min na, o dɔrɔn de y'a solution ye. O sisan sisan i b'a dɔn a b'a kɛ cogo min na. N'a kɛra cɛ ye, ne b'a tɔgɔ da n fakɛ la. Komi ale ala y'ale ka kalifa minɛ a la, ala ka hinɛ a la, n b'ale tɔgɔ da. I y'a faamu? N'a kɛra muso ye, mɔgɔ min ma nin diya, i b'a tɔgɔ da o tɛ yan. I ko ten tɔ dɛ. Awa. E yɛrɛ bɛ ka perese kɔnɔ min yɛrɛ ma bɔ ka ɲɛ fɔlɔ. Ayi bozo, o t'a la o. I kan k'a dɔn kabi sisan nɔ. Problème foyi t'a la. Ne ma taa fɔ ni ne wele wele. I bozo, o kuma la o t'e wele kun bɔ wa? E yɛrɛ fɛnɛ fɛ, yɔrɔ ni muso fɛnɛ kɔnɔma kuma dɔ la, a n'a cɛ kan ka to ka kɛlɛ ka baro kɛ. N'o kɛra n ko b'a hakili lafiya ye. Mais waati bɛɛ i b'i cɛ janya ne la, i ka fɛn bɛɛ sofiya sofiya, o fɛnɛ man ɲi. Ne min kɔnɔma don, hali tɛ gɛrɛ ne la ten yɛrɛ. Ne ka fɛn bɛɛ sofiya sofiya. O ye ne bɛ kuma la, mun ye sofiya tɔgɔ la kuma sisan sisan? Ayi, ne bɛ k'a f'i ɲɛna de, i kun ma to k'a kɛ o, mais sisan i bɛ ka falen. Ni fɛnɛ ma to k'i hakili to muso kɔnɔma na de, o man ɲi nɔ dɛ. Non, non, problème t'a la. I y'a faamuya? A banna. Bozo, o ma e pere. Sa, yɔrɔ ne kan ka bɔ de. O bɛ fɛ k'a ye cogo di? Ok, an ka taa ɲɔgɔn fɛ kɛ. I b'i ti sɔn. E m'i sɔrɔ duguma, i y'a mɛn?